Maman parle là, c'est urgent. On a taara ka nka moto ta ka taa sabula a bɛ nɔgɔya wagati min ala yɛrɛ de b'o dɔn. A ye mun kɛ tugun? Ni ko n'a kɔrɔ tɛ n bɛ Mali de la sisan. Ne bɔ ka ban. E tɔgɔ bɛ ka fɔ cogo min ne tɔgɔ fɔ ka fɔ ten. Kɔngɔ t'anw na koyi. Waliden tɛ ka minɛ k'an ka mun na? A ka sɛbɛn di ne ma. A jɔ dɔrɔn a wuli minɛ. Ne jɔ foyi de t'a la k'i wele. Yafa ma. Walima i bɛ sɔrɔ a la. E ka nin ye mun ko sugu ye? Han? N'i y'i taa sisan u b'a fɔ ko n bɔra wari d'e ma ka namara ta. N'i ma bɔ yen n bɛ don i la. Donna. E bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn yɛrɛ? Walahi donna ne tun bɛ k'e yɛrɛ de ye. A bɛɛ n'ala cɛ a ka di ye cogoya min na n k'a kɛ. A tɛ hakili la ko jamanaden yɛrɛ bɛ diɲɛ woloma. Ee. I ye impôt min kɛ ne la. E bɛ ka bin ne kan? Ne ka fantanya i ye ne maloli kɛ. Ani yatimɛw ani dɛsɛbaatɔw ala aw b'a dɔn min bɛ nin kɔnɔ wa? An ka mago t'o la. Maaw deli hali aw ka moto in ta ka sɛbɛn di ne ma. A ye sabali ala ni kira kama. Cɛ k'i tɛgɛ da i sɔn na. Da. Tigi da. Maaw deli ala ni kira kira kama. kama. Maaw deli. Ni mun ta? Mɔgɔlafɔlɔ. A kɛra ti ban. Mata tiɲɛnen. Faamu kɔni. A ye n dabila dɛ. Ne seginna nin fila kan wale bila i b'a dɔn mun b'a la. K'i bɛ ka mobili sara la. E ni ka mobili ko de fɔ ne yan. I ba. Ne ye den jɔ. Walekun sala. Nabi. Han? A bɛ sigida bɛɛ lajɛlen da. Wa bɛɛ lajɛlen bɛ k'a lakali ko waritigiba dɔ ye wari d'i ma. I ka hɛrɛ fantanw na. E dun y'i ban ka ne ka wari minɛ. Ne ko Ahmed est ce que e bɛ maloya? E ni ne kun farala mun kan yan? E t'o dɔn i t'o somɔgɔ dɔn. Mais ne ko bɛ wari d'i ma i ban ne t'a la. I bɛ ka ɲinɛ min kɔ o y'a ka baara kɛ ala ko de ani alakira ko ani silamɛya mais e y'i ta kɛ yɛrɛ yira de ye n bɛ d'a kan ko faamaw k'a ye hey ne nin tɛ jɛ bɔ n ka so. Ne bɛ bɔ i ka so kɔnɔ i ka so ye. Bɔ n ka so kɔnɔ i ne tɛ jɛ bɔ i la. Mɔgɔ min t'a minɛ i n'o tɛ siya kelen i n'o tɛ jamu kelen i n'a tɛ sigida kelen i ne de bɛ sigida kelen na yan n'i ban ne ka fɛn minɛ i y'a k'i yɛrɛ de la. n y'o faamuya wa ne nin tɛ jɛ foyi de la bɔ n ka so kɔnɔ yɛrɛ yira ji. Fo ka n kɛlɛya kɛ la. maa maa ka baara ye yɛrɛ yira ye ala sɔsɔ ne n'o tɛ jɛ foyi kan tuguni bɔ n ka so kɔnɔ bɔ n ka so. Awɔ i ko baasi don. Sunkurunin dɔ bɛ ko baga a bɔ mɛ mɔgɔ kura fɛ
ne kun kɛ mɛ ka n kan d'a ma nka ko gɛlɛya an bɛɛ kosɛbɛ. E n'a fɔ cogo di tan? Kamalenin minnu nalen u cɔngɔ an ka sigida kɔnɔ yan nɔ k'u kɛ mɛ ka sokoloni ta k'o k'u dagayɔrɔ ye. Kɔfɛ kare in kɔnɔ yɔrɔ kɔfɛ kare in kɔnɔ Bakari kɛ bɛ k'olu kɛ a taama ɲɔgɔn ye k'u k'a jɛɲɔgɔn ye. Ni ko bɛɛ kɛ k'a ka far'u la a tɛ n lamɛn. Cogo di tan? Muso ni cɛ fana ye ɲɔgɔn tagama ɲɔgɔn ye. Maa dun ne ye ko bɛɛ kɛ Baga fɛ fara ninnu na hali Ala ma taa Baga somɔgɔw n ko a k'u yira n na cogoya min na n bɛ se ka u ɲini k'u dɔn Baga ma sɔn ne tɛ fosi dɔn Baga la. I bɛ fɛ an ka mun kɛ o ko la sisan? Ne bɛ bɔ Yɛrɛ yiranci. mɛ kana yira ko i ni ne de bɛ sigida kelen wa ni ne ye tɔgɔ duman sɔrɔ e de tɔgɔ duman sɔrɔ. E ni ne tɛ jɛn ka foyi de kɛ ɲɔgɔn fɛ. ko bɛ kɛlɛ tigɛ la tugu fɛn ne bɛ ka kuma cɛ ko cɛ ye dɛmɛ kɛ mɔgɔw ma ko wari jira da cɛ bɛ ne numu cɛ wari min ne ko bɛ cɛ kun. E ka baara ye yɛrɛ yira de ye. mɛ e tɔgɔ bɛ ka fɔ cogo min ne tɔgɔ kun kan ka fɔ ten. Ne ni yɛrɛ yirala tɛ jɛ fiyewu. e kun kan Wa Ahmed e ye yɛrɛ yirala de ye fɔ n ka soba ye. Ne ne tɛ jɛ fiyewu. ayi i bɛ labɛn o cɛ tɔgɔ bɛ ka fɔ cogo min na ne de tɔgɔ kun kan ka fɔ ten a kun ka fɔ o ye Ahmed ye nin di Ahmed ye nin kɛ tan. Bɔ n ka so. ne bɛ bɔ mɛ ne ka fɛn ti nɛgɛ ti janfa ne bɛ n ka sukaro tila kɛ ka n ka malo tila kɛ ka tila ka filime k'a bɔ teleso la wa i b'a ye i ɲɛ la panparan pan. Ne mun koyi? a bɛ kɛ sigida la e b'a ye i ɲɛ la wa a bɛ ɲa kɛ tɔgɔda la. Maa wɛrɛ n'o kɛ o tɛ ne ye. awɔ ne yɛrɛ b'a kɛ. Voilà. wa n b'a kunbɛn. Bɔ n ka so. N'a fɔra ko n bɛ n ka kamana gan na Ahmed bɛ tila ka don ka na tuguni k'i bɛ n'i cɛ sɔrɔ ne la yan. Ala subahanahu wa taala ne bɛ nin kɛ cogo di? N ser'u ma n y'a kuma f'u ye u ma hali n lamɛn u ye menacé yɛrɛ. K'i menacé k'i ye mun kɛ? ko n ka fara ka b'u ka yɔrɔ la wa ko ne ka fara ka bɔ Baga la. O mɔlu y'a wolo wa? Dabali ma ban a kɔni kun ka di ne ye i ka kuma n'u ye ka kuma n'u ye dɛ. Baasi tɛ. sinon hali Ala ma taa sigida kɔnɔ yan wale jugu suɲɛni ko o de caya an bɛ ni ba n'a si ye. Ninnu ka ko an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka fu sigi a dan na. n'a kɛra a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Parce que ninnu tɛna fɛn foyi de kɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔ anw ma dɔ kɛ mun na. Gindo cɛkɔrɔba in ka ko i ma bɔ a kalama. Awɔ. Cɛ ka moto ka bali ka tunu a yɛrɛ ma ten k'a lajɔ dɔrɔn k'a ka moto minɛ ka taa n'a ye hali sini ɲɛ ma sɔrɔ a la. I b'a kalama Gindo ka ko ye. Gindo somɔgɔ dɔw nana se ne ma ka kuma ni ne ye ko ni Gindo ka moto bɛ ne bolo ko ne k'a kɛ Ala n'a kira kama ko ka Gindo ka moto ko k'a d'a ma. Nka Bagama dɔrɔn an kɔni bɛ Ala deli nin koɲɛ in Ala ka nɔgɔya. Amina. N tɛ fɛn kalama fɛn mun na m'o di cogo di? mais olu fana b'aw de dɔn ne maa kuraw de maa caman t'u kɔrɔ kalama o kɔni bɛ ka fɛrɛ mɔgɔw ma ten o tuma na e ma t'e sigi de. Cɛ tɛ sigi ti ɲɛ anw ka yɔrɔ in na o. e yɛrɛ sigilen mɛn na o balila ne la o. a bɛ kɛ cogo di? parce que i ɲɛ bɛ i mana seji kelen de sɔrɔ yan nin seji in hali ni nin seji hali ni kari-kari la an ka foyi t'a la parce que an ka yɔrɔ in ye jakuma dɔgɔ de ye mɔgɔ t'a girin wagati dɔn tuma bɛɛ anw ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ ɲɔgɔn na. dugumɛnɛ sɔngɔrɔ bɛ kini da goya la. Voilà. I y'a fɔ cogoya min na kɛ ten. Ok. I bɛ s'u ma n'Ala sɔnna a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ok. Awo mais hakili la i ye malo san kɔni. Awɔ. Mais i bɛ mun kɔni bɛ min f'i ɲɛna i bɛ jija a ka kɛ malo ɲɛnamaw yɛrɛ yɛrɛ de a plus a ka kɛ ne cɛ ɲumanba ye parce que n bɛ ka taa ni telew ye caméraw bɛ ka taa yɔrɔ in bɛna filmer quoi a bɛna ɲa pour que mɔgɔw k'a dɔn ko baara bɛ ka kɛ quoi i m'a fɔ ma d'accord problème t'a la. Ayi ne taara karamɔgɔ na b'i fɛ yen karamɔgɔ na b'i banna cɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ bɛ bɔ wari la han. Waritigi ni maa tɛ filan ye n'Ala cɛ non t'inquiète kana jɔrɔ o la yɛrɛ ayi o kɔni n bɛ min f'i ɲɛna o k'o to yen Ala de y'o kɛ ne ye walayi. Ok madame Danbele a bɛ diya n ye trop i jija i ka se k'o kɛ a kɛcogo la dɛ i y'a mɛn d'accord fo baasi.
Problème foyi t'a la. Ok, merci beaucoup. À tout à l'heure. Bye. Ok, kana ɲinɛ dɛ. En plus, fɛn, ni sukɔrɔ ninnu fana ta tulu ninnu. Donc i b'a sɛbɛn $100. Donc n'i ye $100 sɛbɛn sisan, fɛn ninnu sanfɛ. I bɛ $100 sɛbɛn fɛn ninnu bɛɛ sanfɛ. Donc voilà, mɔgɔw b'a dɔn ko ne de don. En plus, ne photo i b'a kɛ bandɔrɔ belebeleba ye ka kɛ fɛn ninnu sanfɛ, i y'a mɛn? Ok? D'accord, pas de problème. Allez, bye bye. Merci, t'as wele. I b'i cɛ fo n ye. Donc a ye cɛkɔrɔba min ka segi minɛ yan fɛ e hakili t'a la cɛkɔrɔba ye kuma min fɔ yɔrɔ an m'a mɛn ne tɛ ka se ka ɲinɛ a kɔ dɛ walayi cɛ a b'i n'a fɔ e ma mɛn gamu kɔnɔna la dɛ ouais an minnu mɛnna kɔnɔna la e mɔgɔ kura ye e tɛ ka se ka foyi ɲɛnabɔ an bɛ k'i dege ko caman na i tɛ ka se ka fa bɔ o ni ninnu kanali tɛ kelen ye sa cɛ non foyi tɛ nin na cɛkɔrɔba ye min fɔ n ma aw siyanse sa yi cɛ cɛkɔrɔba t'a bila ka bɔ yen nɔ cɛkɔrɔba de b'an balo a ne y'a da ne ma an ka taa ni sani ye bari non lafiya bɔ kuma tɛ yen ne cɛ aw ka kuma de fɔ tan cɛ o donna sagi ko in de cɛ taara salifa kɛ ka mun ka sagi minɛ a la cɛ ne t'o dara la dɛ nka cɛ o yɛrɛ o donna walayi o de kun ye o donna nisɔn ale bɛ k'a yɛrɛ lasiran sira o ko de la n dira a ma mɛn gamu kɔnɔna de la est-ce que i bɛ ka ya n'a mɛnna ale tɛ kiiri juguman kɛ n ka cɛ an ma deli ka mun ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ yɛrɛ n ka cɛ bese yɛrɛ da goyara ne kamana gana koyi nafolo dilen ne ma o nafolo tun ma cogo in na tan tɔ ne de Amadu Mɔni Amadu a ka na nebu allo I karamɔgɔ Nabi. Nin tɛ cogo ye dɛ. ko ne ma wuli dɛ Ne bɔra dugu kɔnɔ sisan ne filɛ ka se n ka da la yɛrɛ de sisan. Non, t'inquiète. ayi e kun ka kaɲi ne bɛ se k'a ɲɛnabɔ o Ayi dɛ. K'a to yen wa? E bɛ ka ne wele tan avec inquiétude. I ye inquiété mais mun de bɛ yen? Je t'en prie n b'i deli a ɲɛfɔ n ɲɛna Ala kama. Ok, c'est bon, n bɛna sisan n bɛna n yɛrɛ sera so n bɛ changer ka na sisan i y'a mɛn? N bɛ mobile garder ka changer ka na sisan. Ok, d'accord. N bɛna sisan a ma se ka mobile garder yɛrɛ n bɛ changer ka na sisan n bɛ n ka fini dɔn ka na sisan. Ok. Ne yɛrɛ jama wuli yan ne ka mobile clé yɛrɛ kɔ. D'accord. ala ni kira e tɛ ne yɛrɛ dun wala ne dun bɛ nin wari sara cogo di ala masa rahmani t'i da yɛrɛ ka bɔ nin sara ala a ko nin ne de bɛ cogo ye Allah. Awa. Wa. Mɔgɔ. Kɔri baasi tɛ yen? Awa. ne bɛ mɔgɔ bila ka ne wele Ok, e yɛrɛ bilo bɛɛ la. depuis ka fɔra k'e ne wele n ma lafiya Komi i nana sa an ka sɛsi dɔ ta an k'an sigi. I sigi. Como mi sina Wai si sa si. Aisa buagi sigi ba. ai sigi ai dem sono on Alhamdulillah. ne kun ye wele ne kun y'a fɛ ale kun ka to ye siɲɛ kelen a ka ɲi a ko ɲɛnabɔra i y'a faamu a ka ɲi n b'i deli yɛrɛ de o ko banna sigida bɛɛ ka bonya de b'e kan e ye ne wele ni kamanagan min ye ne ma se ka lafiya fo n ka nin lamɛn awɔ i y'a faamu N kun y'i wele n ka motoko de la denmisɛnnin dɔw de binna n kan sira la ka n ka moto bɔ n bolo
Bon oui wele o ko de la na ni sira ga moto ye abe jan ko jugu Ti ga moto ni la. awoge demsen no anana kaba a chin hunduron ngula dron ta kangar dai dron e ja mo ko flare du ma don so kelen bora ga moto taka Bo do wala tere. Ni ko fo fo wasle ni dana. wala Parce que ko wala tele bi sena. Ko interga do bi. Ko kabla bo bugo tin non ko. Ko no ko fela kuma te to bela ko kunyo suma. O era o bole no aramadiya era ko. Ni ya ye ba fo ko che orke musudi. sida demsen uta ya fam bi fo era de nga mise ga yana ba kai awo akai ibisi mise ga yana ba kai sunu yene wele kan to bolane la jatigi do yene soro ne kuna jigi profession aw mi deli ne de ku wele o nga ngala ka yafi matuni ne fana bi deli anyefu yena ay mi deli sabali ala ni kira era de kama ne ko tota awo ay apena sa Ahmed ne de ku wele ngi ka yafa ma ala ni kira kama ne jofo de ta la ki wele yafa ma sira b'i bolo njo foyi t'a la k'i wele ini barajiya mɛ ala k'i sara e wele waati awɔ o so be volana n jatigi ko jugu wolo n jigi dɔɔni awɔ n y'a faamuya o n y'a faamu i baraji b'i nɔ la walayi baraji b'i nɔ la ma jigi la fiyewu i ni ce ala k'i sara i ni baraji ala k'i ɲuman se anba i ko basi tɛ yen basi ma foyi tɛ yen taa e ka taa a ka ɲi i tɛ waa fila minɛ i ka fɛn ayi a ka ɲi ala de kira asa ne yɛrɛ don a ka ɲi foyi de tɛ yen tuguni a nɔgɔyara n yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ yan munun ga mewi ko misi wardi nabi ma ko nabi ga tila fantaw ni ɲɔgɔn cɛ walima i ye dɔ sɔrɔ a la wa aw ne yɛrɛ kuma mɛn ne wulila ka seli nabi ma a ko ne ka kɔnɔ tile filanin na est ce que ko dele wari dira ale ma ale ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e sera a ma ale ko wari dira k'i ka taga na kɔfɛ est ce que ko ɲɛ ko jɛlen sisan hadamadenya tɛ a ko ne ko ne ka taga na kɔfɛ n bɛna tila ka taa a lajɛ sinon siɲɛ fɔlɔ la kɔni n sera a ma ok basi tɛ bagini ne bɛ sira yen n'ala sɔnna sira bɛ bolo na y'i bila da la i tun ka to yan sa ayi na y'i bila da la sa wala ye n bonya ala k'i bonya Chere diga besire yala la. Chere lafiya. Ouais. Chere ko mi se wa share. Ouais. Te jawa gawanya ile wo bla bolo kono. Na che o mine ta ta ni. Ouais. Ba e lendo. Ati da bla. Foi de to. Chere wa wudu. Tigereka o sura gardu kudana nobe sino kumbiti iko megena fongala bida ka jonti ke eti wallahi amed net tigare la binet tigare la kana ki kono ka fogi be sene la de aw gadi yiri tula amen ba ita da ko ni amed tega ja ni ko gadi na amed ifara ka sabalita ebi tay dogon fudu fen to koina ha ba do amade mun ganela amade mun ganela wallahi ne kunta do ko horon kamale be soro jigo ngona min me sowan ka ramade ngona amade jigila tigam danika wallahi dama yara de ba ay sabali hal manibi ite sowan gi jugula ngamedi ala do masay ka kenen nema woni dama nyame hawira dama kayen bangan ke kenema awte dem sene tuni Ahmed milame Ouais, alone ga che. Itu no ga che. Basi di la. Chenga cha e blo, wala bile. Je ba plano ge, e bi sira ko jugo. Donc ani tira baraga no fe yere ba be. Filu wa ko tia.
cɛ ni filigu b'i bɔ i b'a bila de walayi i b'a bila de sharp cɛ i bɛ piscine fɛnw falen telefɔni falen n ka cɛ i b'a bila n ka cɛ ni bileko don i bila pɛ la o ye géré taa dɔrɔn n ka cɛ i ta b'i sɔrɔ o de ka gɛlɛn a bila dɔrɔn i kɔrɔmuso ta n ka cɛ o ye géré o cɛ b'i yɛrɛ kɛ fugari de ye tuma dɔw la o ma plan jumɛn bɛ wa mugan ko yan n ka cɛ i bila pɛ la nin bɛɛ de ye géré walayi bilayi ne y'a f'i ye cogo min na dɔrɔn kelen de don ouais yeah fo waati sɔnni dɔrɔn ouais ne ka morikɛ de ko ne ma ko ne ka jigilatigi saraka bɔ o jigilatigi saraka bɛnna baara ma ne hakili la sigida in kɔnɔ bɛɛ bɛ ne ka nafolotigiya kalama i bɛ sigi ne ka nafolo jeni a tɛ ban i taara ye enveloppe dayɛlɛ fɛn kun t'a kɔnɔ ne hakili la fɛn ma su fɛ ka fɔ ko wari kɔ b'i la n bɛ wari d'i ma n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini wa sigida mɔgɔw fɛ u tɛ ka ne faamu de a kɛra mɔgɔw kɔnɔ de ko ne tɛ foyi la yan nɔ yɛrɛ yira kɔ e t'o la de ba a ye min fɔ tiɲɛ don kɛ sigida mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲininka jugu e la ala ni i ka nafolo di cogo fɛ mɔgɔ ma n'a fɔra ni e bɛ wari o wari di mɔgɔw ma n'i bɛ fɛn o fɛn di e b'o bɛɛ filmé k'o bila réseau sanfɛ o cɛ man ɲi sa a fɔra ko n'i bɛ ɲuman kɛ i jija n'i b'a kɛ tɛgɛ min na ko kelen kana bɔ a kalama nka e ta bɛɛ de bɛ bila réseau sanfɛ bɛɛ lebu de b'e bolo k'o bila sa i mana fɛn o fɛn di mɔgɔ mɔgɔ ma nafolo ka fara balo e b'o bɛɛ de filmé k'o bila Farasi jumɛn bɛ cɛ walayi foyi n ka cɛ cɛ ni jɔnni ka fɛn ta i ka cɛ ni bɔlɔnkɔnɔna de ye an bɛ ghetto de kɔnɔ cɛ ni mɔgɔ yɛrɛ famana yɔrɔ min sigili ma dɔrɔn u bɛ na ɲamanɲamanw bila bila mɔgɔ si e yɛrɛ ɲɛ tɛ nin na cɛ e yɛrɛ tɛ nin na nin yɛrɛ ye taa ɲamanɲamanw bila bila mɔgɔ si n ka cɛ i bila bɛɛ la sa yɛ duwa ye a bɛɛ de bɛ yan cɛ ni famana yɔrɔ min ma dɔrɔn u bɛ na ɲagasa fili mɔgɔw si kɔnɔ a silencieux kɛ dɔrɔn e fana bɛ kɔrɔ i bɛ ka talon tɔrɔ yɛlɛ kana kɛ sen kan dɛ i ka cɛ kuma kana yɛlɛ sen kan dɛ aw bila kalmi na feere a bɛ ka talon tɔrɔ mun min kɔ mɛtiri yɔrɔ n'a tɛmɛlen don a tɛ sɛrilen don i bila fili la ouais i bila fili la aw n'a yɛrɛ la giri an ka taa sɛdɛ wagati mun cɛ an tɛ plan kura sigi sen kan i ko ten dɛ walayi cɛ a cɛ taara yen est ce que plan bɛ yan cɛ ayi cɛ an tɛ se ka plan kɛ yan bilen o e yɛrɛ b'a dɔn an ka cɛ mɔgɔw bɔra an kɔrɔ kalama an tɛ se ka plan kɛ yan bilen walayi bi dɛ ouais o ye sɛbɛ ye cɛ gawo y'a ci po la ayisa aw yɛrɛ aw jɔ aw ɲɛrɛw tɛ bɔ mun ne de ɲɛrɛ bɛ bɔ a tɛ dara ye o bɛ tɛrɛn bila e ta tɛ plan ba ye cɛ e ye mɔgɔ kura ye e tɛ se ka sɔrɔ ne bɛ na ta n'o siyasi dan a tɛ kuyila yɛrɛ k'a fɔ ko n k'a bɔ ne yɛrɛ a bɔn mɔgɔ de bɛ mɔgɔ min bɛ se k'o fɔ yan ni mɔgɔ min y'o fɔ dɔrɔn cɛ n wele n b'o wara minɛ mun bɛ se de bɛ yɛlɛ ni ka bese tɛ se dɔrɔn ne bɛ na ni filanan ye an bɛ aw de k'a ma e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama wuli dɔrɔn an b'i lajigin ouais mɔgɔ de bɛ yan mais misiri tɛ mɔgɔ si bolo plan kura tɛ yen i ya muso ɲininka ye ne ye opérateur économique de ye donc ne mana fɛn fɛn kɛ ɲuman na fo ne k'a filmer de k'a bila réseau sanfɛ walasa an ka ɲɛmɔgɔw k'a dɔn ko ne fana bɛ ka baara dɔ kɛ ne ma wele nin si kama ne yɛrɛ ma wele aw kana aw bolo da ɲɔgɔn kan ne y'a wele de dɔrɔn mankan min kɔni kɛra n tɛ fɛ ka ɲɔgɔnna wɛrɛ ye tuguni wa a ka di n ye aw kana bɛn ani keleya ma n bɛ fɛ aw ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ a ye n ka kuma mɛn yan ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana aw sɔrɔ tuguni ni fɛn o fɛn kɛra aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira aw ka sigi ka kuma mɛ sisan n bɛ min fɛ a ka di n ye aw ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ sisan n tɛ fɛ k'aw y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ la ne yafara a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka yafa deli aw bolo di ɲɔgɔn ma ne dɔgɔnin de don c'est mon petit frère ayiwa ne kɔni ma dɔ wɛrɛ f'aw ye ni y'aw wele k'aw lasigi aw ka taa ni adamadenya ye n tɛ fɛ k'aw ye mankan in na vraiment a man ɲi n t'a fɛ tuguni a ye n ka kuma mɛn yan sira b'a bolo
fantanw ka hakɛ ani yatimɛw ani dɛsɛbaatɔw ala Oui, allô? Ouais, ça va? Ne bɛ so. Boss, ne jaga ko dɔ bi ni kan wuli. Ne aja y'a bolila o. Mais boss, n yɛrɛ ɲɛ y'a ye a bɛ ka boli. A ye Mali bila yɛrɛ déjà. Ok, boss, problème t'a la. Mais ne hakili la kɔni n'a y'a sɔrɔ an ka plan de ko do kɔni sisan kɔni a ye Mali bila ka ban ale dɔrɔn de b'a kalama walima ok chef a bɛ k'i ta ye problème foyi t'a la. Baga, bɛ mun n'i bolo? I bɛna mun kɛ nin na? Bakari.
aw jɔ. Denmisɛnnin tɛ foyi dɔn. An ka segin. Ne kun bɛ kɛ ka tɔɔrɔ. E y'a fili o. E t'a dɔn k'a fɔ ko muso tɔɔrɔ. Aw ko ko de ta. Ni min y'a sama ka bɔ a la, aw bɛ jɛ ka bila o la. Ne bese tun t'e bolo. Ne tun bɛ taa tile la. Ne bese da ka fila ta e la. Ni e ye cɛya kɛ. Yani dɔ. Yani jumɛn? U t'an kɔ kɔnɔ. Ma dala dɛ. O ye jɔn ye? A bɛ n'a fɔ ne ɲɛnɔ bɛ sɛgi in na dɛ. Jati. E ɲɔgɔn tɛ ne yɛrɛ la. Ne ɲɛnɔ bɛ yɛrɛ la koyi. Nka a ye na n ka sigiyɔrɔ d'aw ma aw sigi. An ka taa baga. Aw sigi. A dun kɛra cogo di? Bi ta in. Ni ne ka cɛsiri tun tɛ ani baga ka timinanja o tun b'an bɛɛ faga. E ni nin bɛ ɲɔgɔn dɔ de. Nabi, e bɛ nin sigilen na ka tɔgɔ baga. Ne ni baga kun bɛ ɲɔgɔn dɔn nka an ka ɲɔgɔn dɔn ma diya kosɛbɛ. A bɛ wagati jan bɔ ne ko baga ma n k'a ka somɔgɔw jira n na. A kun ma sɔn. Ni ne ko kuma o kuma k'a ka somɔgɔw jira n na a bɛ ko dɔ sɔrɔ ka don ne ka kuma kɔrɔ. O de ye ne sigi a la. Ne ko n ko n b'a ka ko ɲɛɲini. Ne ka ɲɛɲini de kɔnɔna la ne taara sɔrɔ jaja u ka mɔgɔw ti yan yɛrɛ ani kameleni dɔw de faralen don ɲɔgɔn kan. Sogoleni min bɛ an ka yɔrɔ pɔti sanfɛla la i b'a dɔn kɔni. An b'a yɔrɔ dɔn. Baga ni a jɛɲɔgɔnw kɛn bɛ o so in de ta. U kɛn bɛ k'o k'u ka walejugu kɛyɔrɔ ye. A yɛrɛ ma kɛ kunnaja ye. Ne ka ɲɛɲini taara sɔrɔ u kɛn bɛ ka baga siri i n'a fɔ sagamunnu. Wa ni ne kuma na kuma la u bɛ sɔn ka kojugu k'a la dɛ. Walayi. Ne muso. Ne ye o donna cogo min na o ni bi lahalaya tɛ kelen ye dɛ. O ye tiɲɛ cɛkɔrɔba. I ye ne ni minnu ye ɲɔgɔn fɛ. Ne baarakɛɲɔgɔn de don. Wa u ma ne diyagoya fɛnɛ ko ne ka tugu ka baara kɛ dɛ. A diyara ne yɛrɛ de. Bon ne bɛ to k'an bila lahalaya la. Hali mɔgɔ t'a dɔn ko ne bɛ se ka limɔgɔ faga. Pour que ka mɔgɔw ka intention tirer ka kɛ n yɛrɛ kan. Wala ne tɔw ninnu olu bɛ n'a ka binkali walew kɛ o tigiw la. O de y'a to o don o yɛrɛ an sera ka e ka segi minɛ o cogoya de la. Bon depuis e ta in de kɛra ne ma se ka lafiya. I y'a fɔ ko dɛsɛbagatɔw ni lujuratɔw ka hakɛ de ye nin ye. Ne ma se ka lafiya. N y'a fɔ n tɔw ye n ka hakɛ in ta n ka na segin i ma. O ma sɔn.
bon ne y'a décidé ko n b'a ta ka na u ye bese yɛrɛ dan n kunkolo kunna k'an kiri k'an siri k'an da o wagati de la Badara yɛrɛ taara bɔ n kan yen nɔ ka an échappé la o la saki kɔni filɛ n denmuso hatɛ nin ne ka sɛki yɛrɛ yɛrɛ de ye fiyewu dɛsɛbaatɔw kamanagɔnbaatɔw i m'a dɔn bi dɛsɛbaatɔw na nisɔndiya kosɛbɛ nka n denmuso n b'i yɛrɛ fo i ka nin sɛki in dili la ne ma kosɛbɛ bari sabula fantanw jigi ani yatimɛw jigi ani falatɔw jigi o nafolo min dira ne ma n'a fɔra ko nin kun y'o dara kɛcogo ye ne la ni e sera ka hakili sɔrɔ ka na n'o ye vraiment n b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ fili man jugu mais n tɛ segin kɔ o de ka jugu n b'i fo kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin diyara n ye kosɛbɛ Badara n b'i fana fo a diyara n ye dɛ o tɛ foli ko ye nka i ɲana ma dɛ mun b'an kɔ an sera ka tila o la bi nka ne nin bɔra kɛnɛ ma o kana na kojugu k'a la dɛ ne kɔni tun b'a fɛ an k'a lajɛ ka polisiw wele ni polisiw bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ka i tɔw ka kɔɲɔw fɔ lala a bɛ caman caman bɔ i yɛrɛ kungo la o yɔrɔ. Allo assalamu alaikum karamɔgɔ Nabi baasi tɛ yen kɔni alhamdulillah o don na lajarabi dɔ tun ye ne sɔrɔ bandiw binna ka n ka sɛki minɛna nafolo tun bɛ sɛki in kɔnɔ nka mɔgɔ kelen sɔrɔl'u la min ye hakili sɔrɔ ka na ni sɛki ye u yɛrɛ kun jɛn'o fana la tuguni ka tila k'o bugɔ k'o siri nka n ka mɔgɔ dɔ bɛ yen ko Badara ala ni o sababu o sera k'a fɔ ni o yɛrɛ sera ne fɛ yan nka sɛki dilen kɔfɛ ne ma n y'a ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Badara y'a fɔ n ye ko ni a bɔra nin cogoya in na u bɛ ka siran u ka na problème t'u ma tuguni o la ne ko n ko i jɔ n ko n bɛ aw wele i komi an bɛ maa ninnu daga yɔrɔ dɔn an ka fara ɲɔgɔn kan a ka an dɛmɛ an ka se ka maa ninnu daga ta ka bɔ an dala cogo min na wala o de kun do alhamdulillah a diyara n ye kosɛbɛ a ni baraji salamu alaikum a ye hakili sigi ko bannen pewu u ye polisiw wele Baga i sɛgɛnna dɛ Nabi i tɛ yɔrɔ dɔ yira a la a bɛ taa yɛrɛ ko ka ninnu bɔ a yɛrɛ la o ye tiɲɛ ye u y'a siri u ye fɛn sugu bɛɛ k'a kan n bɛna sɛki in bila so kɔnɔ n denmuso a ye na selaka filɛ yan nɔ i ka na o ta est-ce que i t'a kɛ koli siɲɛ kelen na i bɔ na so bɛ yan Baga wuli